kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Dongbaro labɛnna fasirijɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la. Bidonya in na araba février kalo tile 27 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Ibrahim Boubacar Keita jamana ɲɛma a ye Sumayila Sise a y'a bisimila fama dagayɔrɔ la kunungo yaasa fɛn min ye kire min bɛ fanga mara ani jamana lahalayaw la u se ka kumaɲɔgɔnya kɛ o kan cogo min na. Banque mondiale ale ye tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛ yaasa baarabolo bɛ se ka waleya cogo min na n'u ko ma ko projet régional o ye kuranko o bɛ se ka yakubaya CEDEAO jamanaw olu kɔnɔna na cogo min na. Société de gestion forestière Alidou Cissé a ɲɛma n'o ye Ibrahima Sidi Yara ye ani a ka danka Mohamed Cissé anu nɔkamaw u ye taama kɛ ka taa ɲɛdama kɛ jiri baarayɔrɔ a n'a feereyɔrɔ minnu bɛ faaba kɔnɔ yan yaasa u se ka a ye u ɲɛ la cogo min na baaraw bɛ ka kɛ cogo min na lahalaya minnu bɛ yen ka jateminɛ kɛ olu la. Dongbari la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita kunungo a ye Sumayila Sise n'o ye URD fangaɲinitɔn ɲɛmaa ye Ngwara Daba fangaɲinitɔnw ka ɲɛminɛ don a y'a bisimila fama dagayɔrɔ la kuluba yaasa kiri min bɛ fanga mara ani an ka jamana lahalayaw la u se ka kuma olu kan cogo min na jamana cakɛbolobaw ka taabolo u se ka kuma olu kan cogo min na nin kɛra waati la waati min n'an hakili b'a la waati furancɛ nin ye jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye nɛgɛjuru ta a ye Sumayila Sise a y'a banba ani ɲɔgɔn cɛ a ko Sumayila Sise n b'a fɛ i kɛ n bolo minɛ an ka jɛ an ka jamana baara ɲɔgɔn fɛ o de jaabi filɛ nin ye ni maa fila in n'u ye ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmakaw weleli o kɛra février kalo tile 14 o de la sa kunungo fɛn min ye Sumayila Sise a wulila a sera fama dagayɔrɔ la ni jamana ɲɛma u ye ɲɔgɔn ye Sumayila Sise a bɔlen Dongbaro ɲininaw y'a ɲininka a ko mana fanga ɲini kuma la mana fɛn min ye ka dɔn ka fɔ jɔyɔrɔ ɲini ko la mana gouvernement kɔnɔ doli ko la nana de an ka kuma Maliko de kan ne ni Ibrahim Boubacar Keita an kumana Maliko de kan ko min bɛ jamana camancɛ bolo fɛ lakanabaliya minnu bɛ ani an kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka ko minnu kɛ yaasa jamana bɛ se ka kolosuma cogo min na ko an kumana olu de kan dɛ fɛn min ye Dongbaro ɲininaw ye u y'a ɲininka fɛnɛ u ko e ma sɔn jamana ɲɛma ka jamana ɲɛmaya ma k'a fɔ ka kalata k'a kɛcogo ma ɲa ko yalima k'i hakilina ye mun y'o la i bɔlen a ko mana o ko la yan nin nɔ n nana mun na o de ye Maliko n nana o de la Mali a bɛ se ka basigi cogo min na ne nana o kumaɲɔgɔnya de la dɛ. Banque mondiale diɲɛ wagandeba ale ye tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛ yaasa baarabolo o bɛ se ka waleya cogo min na a tako fɔlɔ o bɛ kuran yakubayali fɛn min ye i ka dɔn ka fɔ CEDEAO jamanaw olu kɔnɔna na nin wari bɛ taa fɔ miliyari 45 bɔɲango la CFA wari la yaasa an ka dugu mabɔlenw olu bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na fɛn min ye i ka dɔn ka fɔ u ka adamadenya u ka jidi baarabolow ka dayɛlɛ sɔrɔbolo ka yakubaya laɲini ye o de ye a bolonɔbila a waleyara dɛ gouvernement ani Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ a tɛgɛnɔbila kɛra kunungo primature la. Société de gestion forestière Alidou Cissé a ɲɛminɛ Ibrahim Sidi Yara a n'a ka dangan Mohamed Cissé anu nɔkama caman u taamara kunungo ka taa ɲɛdama kɛ u ka jiri feereyɔrɔw ani jiri marayɔrɔw la u se ka jateminɛ kɛ olu la cogo min na jiri baaralaw olu ka jiri sɔrɔ cogo u se ka ɲɛdama kɛ olu la cogo min na ɲɛdama fɔlɔ o kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ jiri marayɔrɔ a n'a feereyɔrɔ ani fɛn min ka dɔn ka fɔ jiri dilanyɔrɔ min bɛ zone industrielle la Sotiba dafɛla na u taara ka taa ɲɛdama kɛ u se yen nɔ ɲɛma a n'a ka nɔgamaw u y'a ye k'a fɔ jiri kɔni a caman bɛ yen nɔ wa jiri dɔw yɛrɛ bɔra fɛn min ka dɔn ka fɔ jamana kɔkanna na ka na i n'a fɔ kɔnɔwari n'a a ɲɔgɔnnaw fo ka taa se plafond ma maaw mago bɛ jɔ minnu na u taara k'a ye k'a fɔ k'a wasalen bɛ kosɛbɛ wa baara taabolo ka ɲi u bɔlen yen sa u nisɔndiyalen u y'u kunda fɛn min ka dɔn ka fɔ hippodrome kan jiri mara yɔrɔ min bɛ yen a n'a feere yɔrɔ min bɛ yen u taara ka taa yen fɛnɛ lajɛ o wasa kelen o fɛnɛ sɔrɔla yen nɔ k'a sababu kɛ ɲɛma n'a nɔgamaw u y'a dɔn k'a fɔ ko baara yakubalen bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ o de kosɔn sa kuma yɛrɛ dira ɲɛma ma n'o ye société de gestion forestière ɲɛma ye Ibrahima Sidi Yara a kumana a ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye société in a bangera kabini san 2016 olu ka
ka wuli ka jɔ kun de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ kungo bɛ se ka mara ka ɲɛ cogo min na ani a nɔ kan baara minnu kan ka kɛ olu ka waleya. Société sigira 5 ans en 2016. Bon an bɛ Mali sariyaw kɔnɔ parce que Mali sariya sababu de yɛrɛ y'a to k'a fɔ ko société sigira waati min na a fɔra ko loi 028 a ka appliquer o waati de an ye hakilina sɔrɔ an y'a yiri baara tɛ se ka kɛ kunfɛ ko ye tuguni a tɛ se ka kɛ kɛnɛna ko ye fo ka organiser ka bila cadre dɔ de kɔnɔ min ye sariya ye. Bon a bɛ mun kɔfɔ an ka wula kɔnɔna lakana cogo a nafa sira sɔrɔ a bɛ se ka labɛn ka sɔrɔ an b'an ka nafa bɔ la ka sɔrɔ a ma tiɲɛ cogo min na sariya b'o de ko fɔ fɛn o fɛn bɛ bɔ wula kɔnɔ sariya bɛ d'a ma k'a bɛɛ la kelen kelen a tɛ ɲinɛ foyi kɔ jamana ma yiri tigɛ kɔn yiri tigɛ ko juguyaw y'o de kɔn jamana ko yiri kana tigɛ cogo si la ni plan de aménagement tɛ yɔrɔ min na yiri kana tigɛ cogo si la n'a ma kɛ sariya de kɔnɔ donc an bɛ kan ka tigɛli kɛ plan d'aménagement kɔnɔ wa an bɛ ka baara in bɛɛ kɛ sariya kɔnɔna na parce que n'i bɛ tigɛli kɛ e kan ka turuli kɛ e kan ka baara caman bɛ wula kɔnɔ e kan k'o bɛɛ kɛ donc an bɛ ka baara kɛ sariya in cadre kɔnɔna na bon an bɛ yiri turu bi na bon an sigilen ni sisan cɛ an kɔni masifu kɛ dugu o dugu la an ye yiri turu a bɛɛ la an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ yiri turu labɛn na an ye pipinière min installé sisan pipinière 20 parce que masifu kelen o kelen pipinière kelen hali dɔw bɛ sen na u ma ban fɔlɔ a baaraw bɛ sen na parce que i bɛ se ka yiri turu samiya kɛ f'i ka labɛn kɛ depuis tilema yiri ninnu kan ka lamara yanni samiya cɛ u ka se turuli ma an yiri turu dugu min na an bɛ se k'o fɔ aw ye pipinière ba installé bɛ Kurukoto ani Faraba n'o ye Salo taw ye an ye yiri turu Binbiya Bɛnda Faraba Liberta Afia Wologo Garuji bon Kayi yen nɔ an ye hectare 5 turu yen nɔ bon Kita an ye yiri turu Gale ani Bubuya bon da sera ka se min ma n'o tɛ an ye yiri turu yɔrɔ la fana an da ma se min ma kuma lasurunya na bon o min ye yiri turu in o ye cahier de charge min b'a ni gouvernement cɛ en tant que n'i bɛ tigɛli la i bɛ turuli kɛ bon moto min bɛ k'a di villageois ma o bɛɛ ye wajibi ye pour que ka kungo in lakana mais o min ye jiko ye sato ni pompe ninnu ye o tɛ sariya fansi fɛ mais baaraɲɔgɔnya la ni e yɛrɛ silamɛ i y'a ye gɛlɛya dɔ bɛ dɔ kan ni se b'i ye k'a dɛmɛ i b'a dɛmɛ mais an ye dɔw kɛ sariya kɔnɔ an ye dɔw kɛ dɛmɛ sira fana fɛ sigidala mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma wajibi anw kan bi wulada in na laɲini jumɛn bɛ n na parce que an bɛ ala fɔ fɔlɔ ka barika da ka tila ka Mali faamaw bɛɛ fɔ ka Mali karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ parce que n'i y'a ye an bi o ye ala ni maliyɛnw sababuya parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔn baarakɛla tɛ hɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ donc an bɛ tila ka jeunesse fo n'o ye denmisɛnninw minnu b'an kɔ olu de sababu kɛra ni nin baara in kɛra tan hali bi an b'a ɲɛfɔ denmisɛnninw bɛ an ka wuli k'an cɛsiri baara fitinin tɛ yen n'i cɛsiri la baara o baara la i b'a nafa sɔrɔ a dabɔra de an bɛ min na maliyɛnw ka bɔ a kalama an bɛɛ ɲɛ ka ɲɔgɔn ye a bɛ se ka kɛ dɔw y'an ye yirituru la mais baara in tɛ yirituru dɔrɔn ye an bɛ yiritigɛ fana de la an bɛ yiri feere fana de la a ka kan n'i ko k'i bɛ sariya kɔnɔ e bɛ ko o ko kɛ i b'a yira to a bɛ se ka kɛ défaut dɔw b'a la mɔgɔw b'i dɛmɛ u b'a lakile mais ni yɔrɔ min fana ka ɲi a bɛ se k'a kɛ a bɛ fɔ k'a ka ɲi an balimakɛ sera yɔrɔ dɔw ma ni jɔnjɔn min dira anw ma ka ɲi bon an yɛrɛ kun t'a dɔn ka mɔgɔ sɔrɔ a la koyi o kɛra surprise ba ye anw bolo donc o b'a to o ye courage d'an na kosɛbɛ wa an ye dɔ fara cɛsiri kan ni ala sɔnna a ma campagne de reboisement 2019 maliyɛnw bɛ k'o ye o ma deli ka min ye. Hippodrome ale ye jiri a marayɔrɔ n'a feere yɔrɔ o ko ɲɛnabɔba n'o ye Mulayi Mariko ye ale ko olu kɔni ka jija bɛɛ de kun ye jiri bɛ se ka sɔrɔ Bamakɔ ani jamana dugubaw olu kɔnɔna na cogo min na. Yɔrɔ dayɛlɛ ni sisan cɛ yan nɔ alhamdulilayi rabbil alamin ça va parce que maliyɛn bɛ ka fɔ ko non ko u lafiyara yiriko la alhamdulilayi rabbil alamin k'a daminɛ fɔlɔfɔlɔ y'an méniser u yɛrɛ la olu tun bɛ bɔ yan o tun bɛ taa yiri san yɔrɔ janw na ka na baara kɛ ni yiri ye mais alhamdulilayi o bɛɛ banna bi an bɛ yan servi an bɛ bakɔfɛla fana servi ka bɔ fana la an bɛ hali région wɛrɛ servi donc yan dayɛlɛ ni hɛrɛ tɛ a ma kɛ ni bɔnɛ kɔni an bɛ Kayi région servi an bɛ Mopti servi an bɛ Segu servi an bɛ hali Sikaso servi parce que an ka yiri bɛ bɔ yan u bɛ taa fɔ Kucala an ka yiri bɛ bɔ yan u bɛ taa fɔ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulun yiri n'an y'a pesé yan nɔ an b'a bila ka taa Mopti dɔw bɛ to Bamakɔ yan nɔ effectivement mais a fanba bɛɛ bɛ bila ka taa Mopti donc Kayi fana an bɛ planche kelen ninnu fana bila ka taa Kayi Mali planches hali Côte d'Ivoire yiri yɛrɛ tuma dɔw la an b'olu fana bila ka taa n bɛ se ka mun fɔ n ka clients ɲɛna dɔrɔn hali bi an ka to ɲɔgɔn bolo a bɛ ɲa baara in bɛ ɲa cogo min a bɛ se ka kɛ fili fana bɛ bɔ anw fan fɛ wagati dɔw n'u y'a ye fili bɛ ka bɔ anw fan fɛ u k'an redresser k'an bilasira mɔgɔ kelen hakili kelen bamananw ɲuman na mɔgɔ fila hakili fila. Kɔkɛ Tarawele ale ye menuisier ye ale bɛ jiri san nin yɔrɔ in na ale ko jiriko in kɛra wasa ye koyi k'a sababu kɛ olu mago bɛ jiri suguya o suguya la plafond suguya o suguya u b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ u ma sɛgɛn u ma ɲani u b'a sɔrɔ nɔgɔya la wa i ka dɔn k'a fɔ sɔngɔ bɛrɛ bɛnnen na an bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ ni société de gestion forestière min filɛ nin ye Abdoulaye Alidou Sise n'a ɲɛmaa ye Ibrahim Sidi Yara ye u ye ko caman kɛ ni a ma ɲa jiritigɛ bɛ kɛ a nɔbila jiriw olu ka turu u ye jirituruw kɛ ka plan d'aménagement kɛ ko n'a ɲɔgɔnnaw kɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ ko k'a jɔlen bɛ kosɛbɛ san 2019 baara in a bɛ se ka kɛ baara yakubayalen cogo min na fɛn min ye massif ye u ye o 22 u y'olu kɛ n'o ye ka yɔrɔ kɛnɛfɔgɔw labɛn ka jiri
jiri turu u la hectare 45 bɔɲango u y'o de waleya n'an hakili b'a la hectare 29 u y'olu fɛnɛ larawe k'olu dilan ka ɲa ka jiriw turu olu la ka kɛnɛfuga 7 bɔɲango k'olu la kori wa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ bolimafɛn sen 2 moto u y'o 40 u y'o di i ka dɔn ka fɔ a baarakɛlaw ma olu ka baaraw o bɛ se ka ɲa u bolo cogo min na ka baarabolo dayɛlɛ funankɛni maa 150 ye a taara fɔ maa 100 la an bɛ donni min na i ko bi wa baara 12 o dayɛlɛla maaw ye minnu bɛ waati furancɛ baaraw kɛ u ye wa i ka dɔn ka fɔ o tɔrɔmɔɲɔgɔnw olu taru jɔ fɔ sefa wari miliyɔn 150 bɔɲango la wa société in a yɛrɛ ko olu bɛ wari min n'u b'a don laraweli la fɛn min ye masifu ninnu dilanni jirituru ni a ɲɔgɔnnaw bɛ t'i jɔ fɔ miliyɔn 500 bɔɲango la ne bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ala sabalikɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal bamara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamara a ka laselibaw n'a ka kunnafoni jatara tɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.